Dugutigi. Walima somɔgɔw bɛ cogo di? Soko. Tɔɔrɔ tɛ. Somɔgɔw bɛ di? Araba. An ce. Bisimila. Araba. Anba. Anba. Bisimila. Araba. Dugutigi. A kun kɛra fama ye sa koyi. Ko gɛlɛyalen don sisan. O de y'a to an bɛ fumani ma. Ɔ cikan bilala an ma sa. An ko an kana yan. An ce. Araba. Soko. Somɔgɔw bɛ di? Anba. Somɔgɔw bɛ di? Alifa. Tɔɔrɔ tɛ. Ni ce. Anba. Bisimila. Araba. Aw wele kun tɛ baasi ye. Naamu. Aw de b'a dɔn salon ko an ma se ka denmisɛnninw boloko ka sabu kɛ sigidolo ma ci. Ɲinɛ sigidolo ci bɛ wa a ɲɛ sanuyalen don. Ɔ n y'a wele sa an ka hakililaw fara ɲɔgɔn kan ka don ɲuman ɲini don min na an bɛ se ka cɛmisɛnninw sigi nɛgɛkɔrɔ ne ka npogotigininw seliji. O y'a wele kun ye. Dugutigi o ɲana kosɛbɛ. Ka d'a la salon a ma kɛ o ma ɲa. Nka ɲinan n'a fɔra k'o bɛ se ka kɛ o bɛ kɛ sewa dan ye koyi. Ka d'a la n'i bɛ taa kolokɔrɔw lajɛ n'i ɲɛ sura bilakoro kan ka ban i bɛ fɛn fɛn ɲini a si tɛ sɔrɔ. N'a fɔra ko bilakorow bɛna bɔ dugu la o bɛ fisaya kosɛbɛ. Bilakoro ko filɛ n'a bɛ dugu o dugu kɔnɔ jɛnɛya bɛ jidi yen. Ɔ aw wele kun ɲini. Dugutigi. E tun ye waati lajɛ a ko kama wa? Awɔ, ne tun ye waati lajɛ. Alamisa min bɛ na an b'o bila. Alamisa min bɛ da o kan. An bɛ npogotigininw seliji ne ka cɛmisɛnninw sigi nɛgɛkɔrɔ. Dugutigi. Ne hakili la o bi bɛn kalo tile 17 ma. Ne yɛrɛ tun bɛ kɛ k'o de ɲini. O kɔrɔ ka di o. O kɔrɔ ka di. O ka ɲi. Kosɛbɛ. An b'a bila o la. N'o tɛ cɛmisɛnw yɛrɛ u kɛn bɛ ka labɛn kɛ. U ye labɛn kɛ. U ye labɛn kɛ. Lamini bɛɛ lajɛlen bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ an ka dugu de kɔnɔ yan. Koba ti kɛ ka caya. Nka kelen min mana kɛ an k'an jija o ka lakali. U kɛlen bɛ ka dulɔ don fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛna min de kɛ yan. Min bɛ kɛ kosɛbɛ. Awa fɔlifɛnw fana u kɛlen don k'olu labɛn. Fɔlikɛlaw ka wele dɛ. Ka dugutigi. Yɔrɔ waati o waati n'an y'a dabɔ. Cɛmisɛnw ta bi kɛ baasi si ti y'o la. Baasi t'o la. Ka ni musomanw de ta dabɔra ka ban. Ɲɛ filatigiw bɛ don a ko kɔrɔ. Su de bɛ caya. Kankari da dɛ dugutigi. Ɲɛ filatigi o ɲɛ filatigi i ko i b'i sen don an ka nin ko in na ɲinɛ walayi n bɛ tile bɔ i la. Ayi a y'a hakili latigɛ. Ɲɛ filatigi o ɲɛ filatigi. K'e de ko i b'i da anw denw ni kan. K'i b'i taama i kun kan anw denw nɔfɛ. Walayi n bɛ tile bɔ i la bɛɛ ɲɛna. A y'o to ma. Fɛn min ye bolokolimuso ta ye sa dakuru. A bɛ dafɔtɔ dugu in na. N'Ala sɔnna a ma sini n bɛ maa caman a ka sigi den fɔlen kan. O ka fɔ ye joona. O ka fɔ ye. Nka dugutigi komi an tun famana k'a kɛ. Ne hakili la nin kan ka kɛ sɛrɛma sɛrɛma de ye. Cɛmanw ka fan fɛ o tɛ Buramaw ni Solow ni Umaruw ye wa? Ɔ musomanw ka fan fɛ dun. Worokiya Sita Umu olu bɛɛ de bi fara ɲɔgɔn kan koyi. Maa si tɛ taa ka si to. Ɲinɛ sɛrɛ si tɛ taa ka sɛrɛ si to. Dugutigi o bɛ fisaya ko la. A banna. A banna. A ma ban i bɛ taa Nji fɛ yen. Ale ma yan sɔrɔ. I b'a fɔ a ye. Ko alamisa min bɛ na o tɛ. Alamisa min bɛ dɔw kan. An bɛ cɛmisɛnninw sigi nɛgɛkɔrɔ. Ne ka npogotigininw seliji. Dugutigi a kɛra komi o fɔra. Ne bɛ se yen. Ayiwa. Baara nɔgɔyara kɔni. N'o tɛ n'a banna kɔni dugutigi k'a da kule ko in ma. U ka kule fo k'u dafara. Maa de bɛ se ka farinya n'i ma kule wa? Ayi. Dugutigi n'o tɛ i hakili b'a la wa? E bi yan wa? Jakuma wa? Ayi wulu. Dugutigi n'o tɛ e hakili bɛ t'a la. An ta san. Dugutigi e kulola o don koyi. Fa de b'i la wa? A k'an bɛn. I cɛ ni bɛɛ b'u wuli sɔn a b'a tɔ kun. N jugu cɛkɔrɔba kasi don fɔ. A fɔ sara n tɛna se ka to yen na ten. Kabako dan ye. An sɔgɔma n buramuso. Somɔgɔw bɛ di? Hɛrɛ sira. Bɛrɛ tɔɔrɔ tɛ. Araba. An ce. Anba. Bisimila. Saha. Bisimila. Sigiyɔrɔ filɛ. An dɔgɔnin. A bɛ yen. Wele n ye dɛ. I y'a ye sa. Buramuso. Buramuso. Naamu. Nka kun kɛra fama ye dɔɔnin dɛ. A kun kɛra da filɛ. An bɛ dugu kelen kɔnɔ. Nka kow cayalen don. Ciw fana ka ca. Ciw ka ca. A bɛ kɛ cogo di? Somɔgɔw faga. Tɔɔrɔ tɛ. Araba. Nba. An ce. Kalifa. N dɔgɔ. I ka kɛnɛ. Somɔgɔw bɛ di? Kɔri tɔɔrɔ tɛ. Araba. Ani fama. An da fila. Araba. An ce. E m'a dɔn a kɛra fama ye. A bɛ kɛ cogo di? Baaraw ka ca. Baaraw ka ca kɔni. I y'a ye sa. Somɔgɔw. Baasi. Anba. Araba. Anba. Anba. Ayiwa dɔ di. Juguman tɛ. Ayiwa. Komi e ma ye dugutigi bulon la. O la sa ko ne kana cikan las'i ma. Ayiwa. Sigidolo ci mɛ. Buramuso, a bonya b'a la ko sigidolo cira. Aa ja ɲina a tɛ ja. Ɲinan ta a bɛ kɛ ɲɛnajɛ dan ye koyi. An ka laada don, an bɛna denmisɛnninw boloko ko ka n'o fɔ aw ɲɛna. Ɲinan ta in kɔni a bɛ kɛ ɲɛnajɛ ye koyi. Nin ye tabarikala ye. Nin ye tabarikala ye koyi. Awa n ji, o de kun don dugutigi ko ka n'a f'i ɲɛna. I bonya b'a la. An ka laadaw don koyi. An ka laadaw don. Kalifa. N ye kibaruya faamu. N y'a mɛn. N'i taara. I b'a fɔ dugutigi ye. Ko n y'a ka ci na. Ko nka ko ne jikuru fɛn ɲinɛ. Cɛ boloko ta tɛ ne bolo ɲinɛ, muso boloko ta tɛ ne bolo. Ne ko a tu ka bɔ i da. Sara min bɛ yan don. Komu? Sara. A ma Kalifa. Dugutigi de y'i bila i kana ci fɔ n ye wa a ko i kana maa cuwa ta n ka so kɔnɔ yan. O ko tɛ koyi. Ko sɛrɛmasi tɛ taa ka sɛrɛmasi to ɲina. Maa si de tɛ taa ka si to. Sɛrɛ bɛɛ de bɛ taa ɲɔgɔn fɛ. Ne ko ne b'e ɲininka o. E ye denmuso lagalagatɔ min y'i ka so kɔnɔ ye. O tɛ ka den wolo wolo cogo bɛɛ ma wa? A boloko la. E y'o min fɔ nin ye, o tɛ bana yɔrɔ ye. E yɛrɛ m'a fɔ ko lalagatɔ wa? Jɛnɛya tɛ kolokolo an ka jamana in kɔnɔ yan koyi. O ka f'i ɲɛna dɛ. I y'a mɛn? Baasi tɛ. Kalifa. Nin ko ka nɔgɔn. N'i taara. I b'a fɔ dugutigi ye. Ko ne jikuru ko. Ko n y'a ka kuma mɛn. Ko nka ko ɲinɛ. Ko boloko ta tɛ ne ka du kɔnɔ yan. Nɔgɔ. Nɔgɔ. Naamu. Jikuru, ni ɲininka o. Mun kɛra? E bolo ko n tɛ wa? O man di n ye dɛ. N buramuso, i bɛ hakɛ to. E ma seli di wa? Ayi, o man di ye. Kun jumɛn na? N cɛkɔrɔba bolokoli fɔtɔ. N bɛ se ka jɛn n'o ye. Nka n'i ye muso ta fɔ, ne kɛlɛ kɛlɛ den ci e kan. Awɔ, an b'i denmuso boloko. Ne? Awɔ. Ayiwa, baasi tɛ. Sara n tɛ boloko, dugutigi de bɛ boloko. An b'a boloko. An tɛ boloko, an b'a boloko. Nin ye mun ko ye? A ko sabali. N'a taara kɛ sa, n'a ka dolo in ɲɛ la, ko sigi dolo, a sijɛkɔrɔ n'a sumusokɔrɔ, n'u ma joli dalen dugu ma, u nimisi tɛ wasa. O kumana ne ye dugu dasiri ye wa? Ne den joli joli tora nin ko in da fɛ. Jikuru, o faralen Ala la. O de faralen i ɲɛ mɔgɔ den la. Ne denmuso tɛ boloko, n ta ye n ta ye. Safurulayi. O ko kura ye bi koyi. Wa n ka so kɔnɔ yan, ni n y'a ta adamaden fɛn fɛn ɲɛ kan, k'a fɔ de ko bolokoli ka di e ye, walayi, ne na mago b'i la. Ta ɲɛ kan ko tɛ na ko. Bolokoli in ye laada min ye, anw nana sɔrɔ dugu in kɔnɔ yan, an y'a sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan, wa an bɛ taa ka to diɲɛ kɔnɔ. E ni ne fila tɛ se taa yɔrɔ. Ne ko Setu, ne y'e faamu. Sara n ka boloko o de ka di e ye. O ka di e ye. Ne ne si ban t'a la. Komi e tɛmɛna a sira fɛ, i b'a fɛ sara fana ka tɛmɛ o fɛ. Nka i sabali. Sabali dɛ! Ne ma fɛn kɛ koyi. Dugu laada mɔgɔ kelen de tɛ se ka na k'i bɛ dugu laada wuli minɛ. Laada de ye laada ye minɛ. F'i k'o yɔrɔ de lajɛ. O bɛna fɔlɔ anw na, o tɛ se ka ɲɛ. Baasi tɛ. E k'a k'i ta ye. Ne tilala o. E yɛrɛ bɛ nin fiyɛ fiyɛli bɛɛ la ne kunna o. Ne b'e ɲininka i ba t'a to a ka dugu taa yɔrɔ la, a ye mun f'i ɲɛna? A m'a fɔ ko bolokodenw kana taa ka saran to. I ma min f'i ba ɲɛna o. F'o don selen bi, e b'i jɔ ko saran tɛ taa. Walayi o taali dan ye. I m'a ye, n bɛ kelen f'i ye. I da bɔ ne ni n ba cɛ. Min bɛ ne ni n ba cɛ, e t'o si dɔn. O t'i ka kuma ye. Ayiwa, halisa n bɛ segin a kan. I ka sabali Setu. I y'a dɔn, a bolokoli a t'a kɛ abada. N'a mɛ suya ɲɛnajɛ dɔ k'a la ko solosi ka si a ɲɛna. Setu, ni y'i tɛgɛ ta solosi kɛyɔrɔ in kan, ni y'i tɛgɛ ta kɛnɛ kan, ni m'i sen tigɛ fiyewu, kun bɛ ne la k'i kan caro, i ka ku bɔ n kun. Safurulayi. I den tɛ taa o ka bɛn tiɲɛ ma. N tɔɲɔgɔnw ta bɛna kɛ tuguni ko n tɛ taa olu denw ta yɔrɔ la. Walayi o taali dan ye. Ne bɛ taa ɲɛnajɛ yɔrɔ la. Ɲɛnajɛ yɔrɔ? Ne ma i bɛ taa. O tɛ se ka. Sali, sali, sali sifiri. Sali, sali, sali sifiri. Sali, sali, sali sifiri. jalen. Solila wulile, ne dɔgɔnin solila wulile. Amen. Dantigɛli kɛ fɔlɔ. I ma don e la wa? Ne yɛrɛ kun ma ɲinɛ wa? Awɔ. Dantigɛli kɛ fɔlɔ. Denbaw, an bɛ kɛnɛ min kan nin ye bi. Nin y'an nisɔndiya kɛnɛ de ye. Nin y'an sewa kɛnɛ de ye. Bi kɔni bi ye tare de y'an bolo. Ka d'a la den ko mɔgɔ bɛ den dɔ wolo a soli tɛ si ɲɛna i bɛ den dɔ wolo i t'a kɔɲɔ kɛ nin ye kunnadiyaba de y'an bolo bi o nisɔndiya in kɔnɔna na sa an bɛ dugawu k'an denw ye Ala k'u ɲuman don boloko denbo in na ka tila k'u ɲuman bɔ Ala ka kɛ taamasiyɛn ɲuman ye Ala ka ji suma k'a kura ye ni yɛlɛ an b'o kɛ yanni dugujɛda cɛ. Ne b'a fɔ cogoya b'a fɔ datu datu ayi moto dɔ bɛ si bi n tɛ si wala ne ko kana sɔrɔ ne ji dugu bɛɛ bɛ ne dɔn ne ji yala la koyi ne ye diɲɛ dɔn ne ye kɔrɔ kɛ ka tilebi kɛ ka baba kɛ ka banni kɛ o yala ko nana ne ye ko caman ye diɲɛ kɔnɔ ne taara jamana o jamana na ye n y'a sɔrɔ k'a fɔ musomanin ti bolo koyi. Olu tɛ musoyala ye. Muso ti bolo koyi. Olu ye den sɔrɔ wa? U bɛ den wolo i ko muso tɔw bɛ den wolo cogo min na wa woloko yɛrɛ a woloko ka nɔgɔn. N'o kɛra sa ne ye n gɛlɛya a kan n ko ne den tɛ foyi ayiwa a ti bolo ko e bɛ n'o kɛnɛ kan i ko ka wuli. Setu wuli aw ka taa. Wuli ka taa. Mana mana fa. Ne ko to e b'a fɔ tu datu. Bɛɛ ka taa so. A y'an ka fɔlifɛnw d'a ma. Papa na. Nka bɛ nka nka nka. N b'a fo kɛra bɛ. Aw tɛ ka foyi ye. Ale kɛlen ye musotigi ye sisan. An bɛɛ mana k'an cɛw to so nin ye. A ko nin yɛrɛ ye hɛrɛ ye. I ye kɔlɔkɔlɔ ye. A nana filɛ an ka kulon cɛ nin ye. Walahi jumɛn kɛlen yɛrɛ cɛ tɛ. E kɛlen ye musotigi ye wa? An ka taa ni kulon ye. Kɔlɔkɔlɔ bilalen. Fɔlilaw an ka bi ta bila tan an bɛ taa an ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan yanni fayiri da cɛ. E yɔrɔ cikuru ta in de bɔra. Ne ma ni ɲɔgɔn ye koyi. Wa a y'an tɔɲɔ dɛ. A kɔɲɔ wɛrɛ tun bɛ maa bolo. A yɛrɛ sema ko tɛ fa. A yɛrɛ sema ko tɛ. I sen fara ɲɔgɔn kan sa i k'i latilen e min yɛrɛ ye mɔgɔ ɲɛmɔgɔ e ma ni dɛngɛ ta o bɛ kɛ cogo di? Kɔsɔnni kɔrɔ in tɛ wa? Walayi an ka taa mami i fara ɲɔgɔn kan. A teliya sa i kunna wuli dɛ. Ni yɛrɛ ye hɛrɛ ye wa? O bɛ taa n'a yɛrɛ ten i ko misi. Jɛnɛba a tigi sen ma gɛrɛ ɲɔgɔn na. Ko mun? Walayi n'i ye bo kɛ fini na bi ba bɛ na ko cɛkolonden. A y'a to. A teliya i ka don a teliya. O bo bugari kɔrɔ bilalen. Walayi a ye don hɔn a y'aw sen kɔlɔsi da la dɛ. A teliya ka ja. I tilen sa i ka don i ka taa. Hɔn nin ye mun ye? Sara Sara a kɛra cogo di? I tɛna tɔw kɔ dɛ. Sara i teliya sa. Sara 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 mun kɛra? Sara Sara n y'a tɔ ala ma koyi an ka taa. Ala basi bɔnna kan. Basi bɔnna kan koyi. Ala an y'a tɔ ala ma dɛ. Ala k'an sutura dɛ. Ala k'an kɛ koyi. Sara. Ala ala. Ala tɛ diɲɛ tɔ la. Sara. Ala ko basi de bɔnna sara kan. Kana nin fɔ n ɲɛna. Kurun denmisɛnnin sara kan a bɛ so kɔnɔ. Walayi basi bɔnna sara kan. Ala n'a kira. Ala ka bɔ nin kan. Nin kɛra baara ye koyi. Ne y'a fɔ k'a den bolo ka na. A den bɔ nin kama. Ale yɛrɛ cogo di sisan? Basi bɔnna sara kan. Basi bɔnna kan. I jɔ i jɔ. Ne taa sɛgɛnji dɔɔni ta ka na o b'o k'a la. O bɛ dɔ ɲɛ a la. Ala basi bɔnna sara kan. Ala t'a lajɛ an ɲɛ. Sɛgɛnji taa sɛgɛnji k'a la a bɛ nɔgɔya. Hali teliya. Sɛgɛnji a bɛ nɔgɔya o. Limaniya. Walayi a bɛ nɔgɔya sisan. Sɛgɛnji mana k'a la a bɛ nɔgɔya. I hakili sigi sa a bɛ nɔgɔya. Ne ko ne ma foyi ɲɛ a la. O ma foyi bɔ a la. Ne jɔ kɔgɔ. Kɔgɔ ne taa kɔgɔ ɲini ka na. A b'o da jikalama na o b'a nɔgɔya. Walayi basi bɔnna kan fo k'a kirin-kara. Kɔgɔ minɛ kɔgɔ minɛ o b'a nɔgɔya sisan walayi o b'a nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya o ni kɔgɔ ka taa lajɔ basi ma ɲini ɲɛ ma. I n'Ala cɛ. A bɛ nɔgɔya. Kɔgɔ b'a nɔgɔya. Kɔgɔ b'a nɔgɔya. A bɛ jɔ sisan. A bɛ jɔ sisan n'Ala sɔnna. A bɛ jɔ a ma jɔ wa? A ma jɔ. Ko n'a ye cogo wɛrɛ kɛ. Ne ma foyi de ɲɛ a la. Ne ko gwala a ye gwala lajɛ wa? Ayi. Na ka gwala lajɛ. Wa ye boli boli dɔw b'a jɔ. Gwala ko lajɛ. A dɔw la o bɛ o b'a jɔ. Jikuru dun ye nin fɔ k'a den ala bolo. A y'a fɔ dɛ. A ti ka ji la dɛ. I b'a mugu k'a la ten. Ka mugu k'a la. I boli sa i boli. K'a la. A bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya basi bɔnna mɔgɔ ka cogoya dɔ la a bɛ kɛ a bɛ nɔgɔya a bɛ nɔgɔya ne nin fura in nin fura in fɛn o fɛn filɛ nin ye nin bɛɛ tɛ se ka k'a la k'a nɔgɔya a ma nɔgɔya. Sisan domakɛ in minɛ ka na wa zanjugu kɛ zanjugu wele ka na e wele. O zanjan ta dɛ ale de y'o de ɲɛna wuli. Ale de y'o la wuli n'o tɛ anw bɛ sɔrɔ kunna pewu ale de bɛ se. Ko a tɛ mɛ yan. Zanjugu basi de bɔ n bɛ siran kan cikuru denmuso de sara. A bɛ so kɔnɔ. Ale dalen min filɛ nin ye dɛ ne dalen don cɛ in na koyi n dalen bɛ Ala la n dalen b'a la. N'o tɛ Ala ka kɛ n'o tɛ an bɛɛ bɛ dugu bila. A ko bɛ tila o. A bɛ tila. Anw bɛ n'aw yɛrɛ kan. Ale b'a kɛnɛya. Ala ka mɔ kɛ sa Ne dalen bɛ cɛ in na koyi. An dun tɛ taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔso la. Dɔgɔtɔrɔso. Ko di? Dɔgɔtɔrɔso la. A ye taa n'a ye. Komi dɔgɔtɔrɔ bɛ se baara la. I bɛ taa cɛkɔrɔba wele ka laban ka na lagosi. Ne ko yɔrɔ den ba yɛrɛ bi yan. Taa wele ni a bɛ ni surukuden sɔrɔ n'i y'a wele n'a ma sa bi fɛ i ka. A ka musonin de bɛ ne kan kɔrɔbɔ wa. I bɛ n'anw fa han. I tɛna ɲininkali kɛ n y'a fɔ n k'a k'a wele wa. I delila sa i delila. Sabali sa. Ni n m'a yɛlɛma k'a kɛ fali ye a ka kɛ. Worokiya i boli ka taa den lajɛ ka na sisan ka n'o kɛ. Kana yɛlɛma an b'a dɔn. Ne ko yala a bɛ nin bɛɛ la o. Sɛ bi yan wa. Sɛ. Yafa kɔnɔ. O ko tɛ. Bɔsi n bolo sɛ n bɛ t'o ɲini ka na. A bɛ t'o ɲini. Zanjugu a teliya i kana o bɛ sɔrɔ. O bɛ sɔrɔ a bolo. Kɔnɔnafili b'anw si tigɛ a kɔnɔ. A bɛ nɔgɔya sa. Zanjugu na ko min ye nin ye a bɛ nɔgɔya. Nka taa ni a bɛ nɔgɔya. Sɛ sɔrɔ n y'o bila yen baara dɔw b'i laban ka taa k'o la woro bi yan. Woro bɛ ka fa. Sokun woro b'e bolo wa? Ɔ n b'o ɲini ka na. A baara tɛ An ta tiɲɛna. N b'an bɛɛ faga. Ka taa sɔrɔ lajɛ n t'a lajɛ. N b'an bɛɛ faga bi. Ne ma ɲinɛ gari bilen kɔ wa? N bɛ t'o ɲini ka na. A bɛ nɔgɔya sa an ka da ala kan a bɛ nɔgɔya E ko a ko ma nɔgɔya. A nɔgɔyara. Ne ko yalo den de bi kɛnɛya nin na cogo di? A kɛra di tu. Aa a ka muso in. Muso in muso ɲana tɔɔrɔ bi sa. Sedu ala jɛ I bɛ n kan kɔrɔbɔ de yan. Ala Sedu e ka sabali sa. A ye na yan. E ka sabali. Ni ni bolo la tɛ. A ye nin minɛ. I bɛ kɛ mun ye? O de bɛ tobi. O bɛ tobi. O bɛ tobi. A bɛ to a la k'a mi a la. Taa ko. I jɔ n ka taa lajɛ. Taa don daga la joona. Sanju, Dakuru ko k'a ka solima bolo ko don ti ko dɛ. Nin de ye min ta ye. Nin ye min ta ye. Ko k'a ko kɛ. Walayi joli bɛ ka bɔ joona. Walayi joli t'a lajɛ. A b'a bolo yen sa o. Nin bɛɛ ye maa tigɛ. Dɔw de bɛ ŋunu mana ta ko den ka wuli. Ne bɛ taa fɔlɔ. Ne bɛ taa. E bɛ taa wa? A ko nɔgɔyara o. A bɛ nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. A bɛ nɔgɔya. N'i ma miiri Ala ma ne bɛ yɛlɛma kɛ e ka fali ye. Sanjugu kana kɛ. Ne muso in de bɛ maa kan kɔrɔ. N bɛ fili fiyɛ la o ye e ta tiɲɛnen ye. Sanjugu kana kɛ. Ne bɛ taa. Baasi tɛ an b'i sɔrɔ so in kɔfɛ. K'an sɔrɔ so o cogo la. Awɔ. Wari tɛ sara. Ne yɛrɛ bɛ tila k'i sɔrɔ yen sa Sanjugu an ni ɲɔgɔn cɛ don ne bɛ tila k'i sɔrɔ yen. Ko a ka wari sara n ka taa. Sanjugu n ko ne yɛrɛ bɛ tila k'i sɔrɔ yen sa. An kɔni tɛna ban e ka wari kan. Fɛn bɛɛ ni furukuden cɔrɔ ni lansara welela k'a sɔrɔ wari ma na den ti bɔ a la. Ne ye n ta kɛ o. Tɛmɛ saba bɛ n kun minɛ. Ko joli? Ne de ye ka saba minɛ n'a ye wa? Ayi o tɛ a tɛ s'i ma kɔfɛ. Saba bi ko dilan na. Ayi a tɛ ko dilan. Nin duman nin duman. Ala ala ne an bɛ nin den ka jɔn bɔ la k'a la. Sanjugu a ma foyi kɛ. Walayi a ma foyi fɔ a la. A bɛ ka bɔn cogo min a bɛ ka bɔn cogo min. A yɛrɛ kirita fɔ an ka taa wotorotigi nɔfɛ. A ka taa wotorotigi la. A ye taa wotorotigi nɔfɛ. Ala Sedu Sedu wuli sa. Ala an ka taa sigi a kunna yanni wotoro tɛ la. Ala Sedu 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 o kuma o taara min di Sara Sara a kuma bɛɛ bɔ bɛ ka so lankolon to nin dugu la nka n ye nin faamu ko dɔ kun tɛ fɔ san k'a si bi dɔn n'a y'a sɔrɔ de ne ko Setu ma a kana mun kɛ n'o ye ka taa ni Sara ye bolokoli yɔrɔ la n'a kɛnkɛla k'a kɛ ne na fɛn kɛ bi min man di Ala ye. N tɛ n ti Tabali. Ne cɛ. I ka kɛnɛ wa? I bɛ cogo di? I ka kɛnɛ wa? Baasi tɛ yen. A bɛ cogo di? Ayi ma sigi. N ka teli. Baasi si tɛ yan kɔni. Ne fɛ yan. Ayi juguman tɛ yan. Ayiwa dugutigi ko. Ko k'a f'i ye. K'i ka taa k'a mako b'i la. Dugutigi ko ten. Ɔ i b'a fɔ an ye. Ko n bɔra kungo la sisan ko n bɛ na. Ayiwa. Nci ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ. N ko ne de y'a f'i ye n bɔra kungo la sisan a f'a ye ko n bɛ sira la. O tɛ bɛn o Nci. Ne tɛ n kɔ don i la dɛ. Dugutigi ko an ka taa ɲɔgɔn fɛ de. Ko e ka n'i kɔ don ne na. Wula an ka taa. Baasi tɛ. N y'a faamu. Jate la ne tɛ makɔnɔ. Kɔ ti donna wa? N kɔnɔ. K'i bɛ na. Ayi ni Ala sɔnna a ma n b'a fɔ dugutigi e m'a f'i bɛ na wa? Nin ye mun ye? I ye n wele cɛ k'i kɔ tɛ don na. Ne kɛlɛ kɛlɛ k'i ɲɛ ka se. N y'o de fɔ. N bɛ taa. N'a kɛra hɛrɛ ye o da ka di dugu la. Nka n'a kɛra bɔnɛ ye ne ma walayi ne bɛ dugu ne bɛ dugu in b'a tiɲɛ bi. Dugutigi an y'a don wotoro kun. U taara n'a ye ka ban. U taara n'a ye. U taara n'a ye. Kɔrɔ y'a kɛ fali teliman ye. Fali teliman don koyi. Dɔgɔjɔ fali. Yɔrɔ o fali teliman ye dɛ. An cɛ. Aba. An cɛ. Saliba. A bɛ de. Somɔgɔw. Dugutigi. N taara i ka ci la. I y'a fɔ a ye. Hali cɛ min tɛ n ci ye. Ne bɛ se ka kɛɲɛ ka ci f'o ye wa? N da mi la i b'a fɔ a ye. Ko ne don a ka bulonda fɛ, a y'i pan, muru belebele b'a bolo, a y'o bari ne kɛrɛ in na, nka a y'a sɔrɔ nɛgɛ tɛ ne don. Ne de ko t'a ma, ko bilakoro, wuli ka bila ɲɛ, n'o tɛ n bɛ npogo don i la. Ne yɛrɛ bonya kama tɛ, n tun b'a minɛ de k'a tɔn bila ɲɛ ka na n'a ye. A bɛ na, fa de bɛna wuli n ci la wa? O bɛ kɛ cogo di? N'o tɛ a ta in fana kun gɛlɛyara dɛ. Dugutigi, soki. Nji, bisimila. I wele kun tɛ juguman ye koyi. Nji, fɛn o fɛn mana jɔnni sɔrɔ dugukolo in kɔ kan, a bɛɛ lajɛlen bi fara Ala de la. A bɛ fara Ala la. Ala de ye sankolo da ka dugumakolo da, ka hadamadenw da, ka baganw da, ka jiriw da. Siga t'o la. An bɛɛ lajɛlen dara ale de kan fɛ. Awɔ, an bɔra a yɔrɔ, an bɛ segin ale kelen de yɔrɔ. Ni fɛn fɛn y'an sɔrɔ diɲɛlatigɛ la, a bɛɛ lajɛlen faralen don Ala la. Nji i k'o faamu koyi. Foyi tɛ jɔn sɔrɔ ka tɛmɛ Ala ta kan. Kalifa, a ka to dɛ. Ne ko dugutigi, yala an nana waajuli de la wa ɲɔgɔn ye gansan de? Ayi, waajuli tɛ. Nji, anw ye denmisɛnw sigi nɛgɛkɔrɔ o. Laada ye laada de ye. Anw tun ye laada in sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan, an bɛ taa k'a to. A ka kan an ka laadaw labato de. An ka ko kɔrɔ an tɛ se k'a bila fiyewu. Anw nana laadaw sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ yan, an bɛ taa k'u to yan. Kosɛbɛ. O la sa, denmisɛnninw sigira nɛgɛkɔrɔ. O bonya de. Nka joli de bɔnna an denmusonin kan. An denmuso. A denmusonin jumɛn? An denmusonin sara sa. Aw denmuso sara. Ne den wa aw den. E den fa de bɛna wuli la. Den ti maa si kelen ta ye dugu in kɔnɔ, an ka sara. Yala basi de bɔnna ne denmuso sara n kan wa? Ɔ, basi bɔnna a kan. Nka an y'a dɔn fali teliman kun ka taa dɔgɔtɔrɔso la. A bɛ nɔgɔya o, n'a sera olu ma ka ban. Ala bɛ nɔgɔya don a la. Fɛn bɛɛ ye Ala ko de ye. I bɛ limaniya ko, i bɛ nin da la de. Limaniya. Kabako. Mun kɛra? I bɛ taa min? N bɛ taa min cogo di? N bila dɛ. E m'a fɔ ko nɛgɛ tɛ yen don. Nɛgɛ tɛ yen don, n ka baka bɛ yan wa? N bɛ t'o ɲini ka na, n bila. Dugutigi, aw de m'a fɔ ko joli bɔnna ne denmuso sara n kan wa? N ko a taara dɔgɔtɔrɔso la ka baara. N'a sera yen ka ban, o t'a bilalen. O y'a bilalen ye. O y'a ko dilalen ye. O y'a ko dilalen ye. I cɛkɔrɔba. I yɛrɛ y'a tila ko maa ɲɛnama ko don. Masa. I cɛkɔrɔba. Hali ni Ala mako jɔra e yɛrɛ la, a tɛna taa ne ye wa? I tɛ sabali. Cɛkɔrɔba de bɛ kasi tan. Ayi, sabali sa. A tɛ ne kasikun dɔn. Kasikun jumɛn b'e la? N ko su de bɛna caya dugu in kɔnɔ bi. Su bɛ caya. Su caya dɛ. Sabu ka d'a kan, ni ne taara sɔrɔ ko juguman ye ne denmuso sara sɔrɔ, ko ne denmuso sara de ko baasi y'a sɔrɔ, k'a ta bolokoli muso la ka taa se muso tɔw ma, ne b'a bɛɛ lajɛlen halaki bi. I ti sabali. Sabali dɛ. Walayi m'o kɛ. Ayiwa. Kana kungo lase dugu ma koyi. Ni n bɔra o kɛnɛ kan sa, n bɛ sɔrɔ ka n kun da dugutigi bulon kan. Fɔ yan wa? Yan wa? N b'a daminɛ dugutigi kan ka kankɔrɔ sigi u la. Kankɔrɔ sigi kelen kelen n b'a bɛɛ lajɛlen kun tigɛ ka bɔ yen. O tuma na sa, n bɛ sɔrɔ ka se somakɛ ma. Dugu bɛɛ d'a ma o min na, ko n'o ye kuma min fɔ k'a tɛ wuli ka bɔ o kan. N b'o gɔnkɛnɛ caro ne b'o kaba kɛnɛ kari. Dugutigi, ne bɛ taa fɔlɔ. Soma ko kuma dɔ b'a da. N bɛ taa fɔlɔ. O mɛnɛ bɔ yen sa. N bɛ sɔrɔ ka se dugutigi yɛrɛ ma. Ale n'a dasi ka kala. Alije. Dugutigi. A ko b'o bolo cogo di? Anw kɔni sigilen bɛ yan, dɔgɔtɔrɔw tɛ ka kan wɛrɛ fɔ an ye o. A b'u ye wa? U bɛ so kɔnɔ yen. Ala jɛra. Dɔ n'a tɔ don. N denmuso. Naamu. Hɛrɛ tilenna. Hɛrɛ dɔrɔn. Somɔgɔw bɛ di? Tɔɔrɔ tɛ. Somɔgɔw dun? Tɔɔrɔ tɛ. A kɛra cogo di? An n'an b'an denmusonin lajɛ o. A denmuso jumɛn jeli? Basi bɔn bɛ min kan n'a nana kɛ. Solomaden. A bɛ yen, baasi t'a la. E kelen de bɛ yan wa? Ayi, docteur bɛ so kɔnɔ. A wele an ye. A bɛ baara la fɔlɔ. A occupé-len don fɔlɔ. Muso kɔnɔma dɔ de b'an bolo depuis sɔrɔ a dɛsɛra ka jigin. K'a occupé? Awɔ. Ko dugutigi kuturu de bɛ yan. A fɔ a ye ko dugutigi kuturu de bɛ yan. N'a occupé-len don fɔlɔ. A wele koyi, a wele, dugutigi yɛrɛ de y'a sen ta ka na. N bɛ n'a wele. Kipeli t'o la koyi. A wele. Ko n yɛrɛ kɔnɔ. Ɲɛ bɛ sɔrɔ. Maa bonya tɛ sisan denmisɛnw. Bon, qu'est-ce qu'il y a? N denkɛ. Ça va? I ka kɛnɛ wa? Somɔgɔw bɛ di? On est très occupé. A bɛ hakɛ to k'aw sigi dɔɔni. N denkɛ a lajɛ koyi. Mun don? An denmusonin ka ko a kɛn bɛ k'an kamana gan. Denmuso jumɛn o ye? Basi bɔnna min kan solimaden. Min nana. O ta banna o. Mun kɛra? Mun kɛra? Mun kɛra? Dɔgɔtɔrɔ m'a fɔ sisan ko sira banna. Fo de bɛ i da bɛ jala la. Ko n'a tilala a ka baara la, ko n'a ka baara banna k'a b'a lajɛ o. N'i ko sara banna. I da bɛ jala la. A bɛ nɔgɔya, o ma fɔ n'a sera a ɲɛ sɔrɔ. N'o tɛ cɛ y'a fɔ cogo min o t'o fɔ. O den tɛ se ka fɔ muso ye. Dutigi, ne ko ne den bɛ sara min. Sabali koyi. Sabali. Dɔgɔtɔrɔ bɛ k'a lajɛ sa. A y'a wele ka na. N ko dɔgɔtɔrɔ b'a lajɛ, e sigi. E k'i sigi fɔlɔ bani. A ko de bɛ kɛ tan wa? E k'i sigi. I tɛ hakili sigi wa? An bɛɛ nakun ye ko kelen ye. E k'i sigi. Baasi tɛ. A y'a teliya. A bɛ ɲɛnabɔ. An sera dɔgɔtɔrɔso la, o t'a nɔgɔyalen ye ka ban. I si ka taa. A ni ce. Mama. Dɔgɔtɔrɔ bɛ min? A bɛ so kɔnɔ. Dɔgɔtɔrɔ. Dɔgɔtɔrɔ. Hakɛ to dɛ. A kɛra cogo di? N buramuso de don. A kɔɲɔ kɛra kunun k'a da cɛ ma sɔrɔ. Ayiwa basi bɔnna ka da an kɔni filila. An kɔni nana n'a ye. Basi tɛ. Ayiwa basi tɛ. Musokɔrɔba. Naamu. K'a ta jumɛn? N denkɛ muso. An y'a kɔɲɔ kɛ kunun k'a da cɛ ma. Kunun kɔrɔ. Basi de bɔnn'o kan. Kɔɲɔ kɛra kunun. Kɔɲɔ yɛrɛ su fɔlɔ tun ye sɔrɔ ye. Basi de bɔnn'a kan. Safa a ni cɛ sira ta kɛ. Kosɛbɛ kɛ. Aa sisan ko basi bɔnna a kan. Basi bɔnn'a kan walayi an kunna filila koyi. Musokɔrɔba yɔrɔ i denkɛ in fana na kɛ kamalenkɔrɔ ye sa dɛ. Ne ko dɔgɔtɔrɔ tɛ yen wa? I hakili sigi sa, dɔgɔtɔrɔ bɛ yen. Ayi, dɔgɔtɔrɔkɛ. Kana don dɛ. I hakili sigi sa, a ye dabila. Kana don dɛ. N bɛ don dɔgɔtɔrɔkɛ. Kana don dɛ. Sara bɛ min? Mun kɛra? Sara, ne denmuso Sara. Sara jumɛn? Sara n den. A su wa? Sisan dɔgɔtɔrɔw de da ka teli kojugu. Komi a su. Sara su. Balimakɛ, limaniya da Ala kan, Ala ka baara don. Ala ka baara tɛ. Bolokoli de nɔ don. N ko Ala ka baara tɛ, bolokoli de nɔ don. Anw yɛrɛ ka baara de don. Cogo di ta? Bolokoli nɔ don dɛ. Bolokoli den cɛmannin ta, o dagalen don. Ka d'a la ni den cɛmannin ma boloko yɛrɛ, bana dɔ bɛ yen a bɛ se k'a sɔrɔ. Nka fɛn min ye den musoman ta ye, an y'a kɛ laada de y'an fɛ yan. N'o tɛ a man ɲi. A ɲankata ka bon kojugu. Laada kɔni ye laada de ye sa. Laada ye laada ye. Anw ye laadaw sɔrɔ, an bɛ taa k'o to yan o. Musokɔrɔba, laada in dun ye laada juguba de ye dɛ. Madame Jara, dɔ fɔ a ye dɛ. Docteur ye min fɔ, a tɛ tɛmɛ o kan koyi. N'i ye basibɔn cayalen ye kɔɲɔmusow kan, bolokoli ka baara don. Kɔɲɔ ni basi bɔ o kuma mun kɛ? A misali fɔlɔ ye mun ye? I buramuso. I buramuso kelen kelen min bɛ so kɔnɔ yan. Yɔrɔ bolokoli da n'a ko k'a bɛ suma, a bɛ kɛ jeli fɔn, a bɛ nɔrɔ de. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Ayiwa n'a nɔrɔla ni cɛ ko a bɛ s'a ma wajibi basi bɛ bɔn a kan. Basi bɛ bɔ a kan dɛ. O de bɛ na ni kɔɲɔmusow ka basi bɔn ye. Awa dɔw yɛrɛ tɛ dan bolokoli dama ma koyi. N'u ye bolokoli kɛ u bɛ tila k'a nɔrɔ tuguni de. Minnu bɛ kalali kɛ tan. Misali filanan ye min ye, muso kɔnɔmaw min y'u ka tin gɛlɛya, bolokoli don. Cogo di? A fɔ mun na? Ni muso kɔnɔma ko a bɛ jigin sisan, den sira ɲinitɔ kunkolo bɛ taa balanjeli fɔn nin na. O de bɛ na ni den fɔlɔ caman ka nalomaya ye. U b'a fɔ an fɛ yan farafinna, den fɔlɔ nalonnen don, den fɔlɔ nalonnen don. Foyi tɛ koyi. Jiginyɔrɔ la, a bɛ sira ɲini min kɛ, kunkolo bɛ degun kojugu. Kunkolo bɛ degun. An b'a ɲini k'o ɲɛdɔn. Kun min na den fɔlɔw bɛ kɛ naloma ye, dɔwɛrɛ tɛ koyi. Den musomaninw ka bolokoli. Bolokoli don. Ne tɛ tubabula, i tɛ den fɔlɔ naloma ye o. A b'anw de bara yan farafinna. Laada jugu don dɛ. Awa furusa jugu minnu filɛ nin ye fana sisan. I b'a dɔn denmisɛnnin furusa cayalen bɛ sisan. Kosɛbɛ kosɛbɛ. Foyi tɛ bolokoli kɔ. Ni muso jiginna, wajibi n'a bɛ jigin fo jelifa in ka fara de. N'o farala muso bɛ yoba. Ni muso yobara sa, an balimakɛw b'a ɲɛna k'a fɔ ko muso bɛ tulonkɛ kɛ. Tulonkɛ tɛ. Bolokoli ka ɲangata de ye nin ye. Bolokoli ye laada juguba ye han, musokɔrɔba, a kan ka dabila yɛrɛ de. Madame Jara, an ka occuper maladie na. Ni maa caman bɛ yen dɛ, an ka kɔlɔsili tɛ boli ninnu kan. Ayiwa, f'a dun k'o kɔlɔsi dɛ. Ayiwa, baasi tɛ. Bolokoli su bɔ masa aa k'e de bɛ muso kɛ hɔrɔn ye nk'i ye ne si ban bi dɛ i ye ne ta tiɲɛ ne jigi wɔɔrɔ la ne sɛbɛn ɲini o kari la e y'a dɔn ne ni muso kɔni setu ko tɛ ne ni setu kɔni ka furu banna yan bi pewu n t'a fɛ furu y'a la bilen furu kɔni t'a la ne n'o furu siri a tɛna s'a ma ne n'a furu siri nka bolokoli e y'i ta kɛ a tɔ ye ne jigurun ta ye jili mana sa fure sɛbɛn filɛ nin su sɛbɛn su sɛbɛn a juma ni lazara selila lazara su ti a bila bɛ se ka n'a ta su ti bila ka m'an fɛ an b'a ko de bere bara sisan ayiwa laada kɔni ye laada ye nka laada min tɛna ɲɛ an si la tununi kɔ a ka kan an k'o lajɛ ji ɲɛma jɔlen na ko dugubilakaw sa laada wuli ye nka laada minnu b'an segin kɔ an k'an k'olu ye k'olu to yen den musomaninw toli sigiliyɔrɔ la muso kɔnɔmaw ka tin gɛlɛya den fɔlɔ kɛlen naloma ye basi bɔn kɔɲɔmusow kan furu dumanw sali musokɔrɔba bolokolilaw ka fiyen nin bɛɛ ye bolokoli masiba ye.